be ala tanuka ala wali nyumando masadu ani tanuka nga wati bela jelena mbe sala la kiraka sallallahu alaihi wasallam otiminen ko fe mbadu ni anye ninkenenka anjora kenede ka kene mimbala naka bo ama walakin larabuko kuma mimba fe mimbala nitseka abedi to ni mi sebiye ni yo toy ikabla kuna ka foko iya bela jelenci sababu yala ni joroin yanga karamo ke anambal make Harun Gaku alade jorodo nga bana sababu yala amasika kene soro ambe ala de ya rabbi alaka banay alaka noya alaka bampeu alaka siga ayarba kuma ay cika mindo ondaya uri kafoko mi islamiyye fe minyine anfe alay bulu fake adola aba donga foko nyinante nga hakilla jigide do balmo do de be on chelaya annu ye baroke annu ye kenu sigi annu sigira nga be alayu meji undoya wallahi alaka masuratu tahala kuni hada madembe miri kunu ini mami yoko ke nyogofe binunu tununa inyokoro abi wasawajuli ini mamunu yoko damne nyogofe ka fora kulu fatora abi hakili diba ulu do de dembe amolo munu ma fajabo uma bajabo nga ujigi dambe islami nyuma ka ko halnan fauti faka nga mindi au mawbeno di amma ukasma sababu ya duli ukakalanko beba do jamane ko nana ni demma kala abeke femi adugolente mashila ninte fenye ni nunu faw mas na fawtu masa kuma bayira nyona parce que on kelengere nan fembe balola bi kala yoro de bisegaf se an nyoy nga bedembe kala ndola o jonde be nunun tege mine katanu ye kala yoro la aw wakilla karamo be mamunun genga bo kala yoro la kachaya nunun de do tafi faye ko kalo sara fabe bo jukura beta fomi ngani mawdo ye hakili soro kulu ba feka sigiro di uma ka kala yoro kerenkereni oye kado ojigu koro akanga angan chesiri o koina angu deme koni ye ulu fasode barado abu bolo jamana chamana node ka sojo ka yatime don lakala akonnana amma litami fleni o yadamne amena mimbe se sankele ani koma mawye nyuma kede kada ka jonante nyumana hal mawo mani direme kelende di kira ko sallallahu alaihi wasallam la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a kuma kana jon nyumana ereta do femimbala femimbe ki do arjina konnan wa kira ere ya bange anye ka bara fitinu ndo fo anyana ngani ya nyuma ya mindaro ka ko yudo arjina konnan wala ko bara infle ambe ka bara do makele nga bara te nyogon demendo nanya nyogon de makoro ambe la nyini mi nyini abe sabati ambulu ambe ala dili ya rabbi ala ka sogoti u karaba ayi mamunu ndo utalendo de kadaka ube alaka kalfa de konnana nga manyuma mimana ke sababuye ala be sebadi otigida moma hada as'alullah an yuwaffiqana wa yazidana ilman nafi'a wa la yaj'al fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruma wa akhiru da'wati alhamdulillahi rabbil alamin wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah ono gharamo abdullah fofana ona kuina mama tadanko diga nahantoi kenda nyale oknye barake koni giriranga ha hibegeni o mareme adayo o tagallemo kengeni simbala kamara ari yari muhammadu kamara ida koy nanti alla na tenelie koyoy iwa dore charge tammi iwa ganana na lite yere agolunga jo penetenelie ku koni manan peti hotana ikoni manani na buttello serebenu ga mulla na gollunya hibenu torongo di ke wakati hibenu go hayni ke wakati be suni drogoto ho su segen hibe nanya fami kamara e kunsenya toni nu hilli ado doren charju tammi ya alhamdulillah o maremu benu gani soni kara influencer hunga a ira sengeni hibe ken ni gollunga raro ni wakati kini na lina imagine ko tu ni wara region kama ambe raga taunu gella gana sen gani hibe yo ko su raga hibe be soro noti kenye ona mun Allah subhanahu wa ta'ala magalla gan gollu kunya Allah gollu
ambalma ke ani ansigi ɲɔgɔn ni o de ye Mahamadu Kamara n'a dɔgɔkɛ Simbala Kamara u kelen ko ka dɛmɛ kɛ ni toni 2 ye o y'a yira k'a fɔ lundi nata n'o ye tɛnɛndon ye n'Ala y'a yira na u bɛna bɔgɔ donni u bɛna o daminɛ ka na n'a ye yan ben charge ɲɛ 10 u bɛna ni o ye vraiment baara dɔ baara min n'an b'a ɲini Ala fɛ wari ninnu ta yɔrɔ Ala ka n'u ta yɔrɔ langoloya Ala ka caman bila u nɔ la Ala ka wari barikamanbaw caman bila u nɔ la ka sija ni kɛnɛya di an ni u bɛɛ lajɛlen ma ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب